متنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي الغمسة سوية هجرية باكلي أني كمناني أني بيناني أني ناني شهر ربيع الآخر من هجرة سانكالو نانينا بيسويني وكونونتوناي ميلادي نصاروك جاتي بافولا نموغا أني فولا سانكالو تاني كلنا بيسويني وساباناي أمبي داودا بوغو مسجد الرجاقو أمبو كونو ni ala sonna bi ambena kitabu mi ndamina وهي كتاب التوحيد لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله بأنب مقدمة بودوك sanan ka do matinula tawmi minye an ka dersu konona na kitabu min bambolo nambe kolo fo akono waye القول المفيد وشرح كتاب التوحيد لفضيلة الشيخ محمد ابن صالح العثيمين ambe matinu kalawde ka kitabu kono men minye sarahu ye ate komi ambe kitabu in sarahu ta ka kala komi antumbe salasatu usulu la chokomi sarahu amba ke sarahu ye mogo bese ka famu sura la jonna chokomi kasuru kuma umajanya محمد بن عبد الوهاب أنت كما علي ركا تارغوك بي ثلاثة أصول الدامنا أنكما نكاي علي رب بانجنا هجريا باكلي أني كمي أني تاني دورو أبانجنا أودلا afatura hijriya bakele ani keme ani muga ani keme fula hijra bakele ani keme fula ani woro afaturo de la anko nyakambi ba ani doce minye Abdul Wahhab ibn Abdurrahman ibn Rusutum Afrikiya nintunye mogo juguye aqida jugu tigido bidiya mogodo malik majahabi mogo munun tumbe a wakati lawye araduke Abdul Wahhab ibn Rustum ka kafiriya yere ka lagoshi sebele wukono wo minye kaburu batolawo ani sufin ani bidiya mogo tumam Muhammad ibn Abdul Wahhab kadawa nana uya do dawa yimbu uka utara Abdul Wahhab ibn Rustum ka to juguta kada aleka pour kamoro boli akadawa nye ani ka kadawa negebe mugola na ma foi tora kadawa ma mugo fulawu mogo kelewunte kitabu dokumanauka tesihihu qata'a tarikhi hawla alwahabiyya minye kitabu ye abe kuma ni mogo fulaw difference la ko faranfasira kosobe Abdul Wahhab ibn Rustum عليه هجرة قرني الثاني قرني فلنا معنى هجرة سانك من فلنا
عليا كان ينام ياكي أوديكونو سانكمي فلان لبا فاتورا دوكو سانكمي لبا عليا كان ينام ياكي كتا هجرة سانكمي كتا كمي فلادما دوكو أفاتورا كمي أني بيكونونتو أني ولون فلا دوكو أفاتورا كمي فلا أني دورو عليه قرني ساني وفلو ube qarni ewa awwalu wallaba ube qarni sani folo ale kanyana moya dannanin français de la Abdul Wahhab ibn Rustum hijriya kemenal laba hijriya san kemenal laba ube hijriya san keme fulanna folo ale kanyana moya danna o yoro de la mais minni Muhammad ibn Abdul Wahhab ale qarani sani asara qarani tani fulana parce que ale wolola bakele ani keme ani tani duru afatura bakele ani keme fula ani woro Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kanyana make kata qarani tani kelena kata qarani tani fulana kononana abe komi mogo fulani nyogonche yere folo samba kele bunu nyogonche Muhammad ibn al-Wahhab anin ewa Abdul Wahhab ibn Rustum samba kele nyogona bina ninya akanya nama yake qarani sani nde kononala akarni awwalu kata sani alay akanya nama yake kononala nin fana ya akanya nama yake qarani tani kelena ani tani fulana kata bo utogo te kelenya fana umanyu soro wakati la kele folo utogo te kelenya ninye Muhammad ibn Abdul Wahhab mujaddidu dini tawhidi tigi sunna mo oye Muhammad ibn Abdul Wahhab dunye Abdul Wahhab ibn Abdurrahman ibn Rustum umanyu soro wakati utettogo kelena Abdul Wahhab ibn Rustum oka manhajun oye al-ibadiyya bidiya sira juguba alete qur'ana kolo bonyate hadisa bonya sheyba uye delilata qur'ana ni hadisa la chogo malete delilata qur'ana ni hadisa la chogola Abdul Wahhab ibn Rustum mais Muhammad ibn Abdul Wahhab oye sunna mogode sheybo be delilata qur'ana la chogo min ani sunna le fana be delilata qur'ana sunna la o chogo kelendela o fana ka aqida o tekelenya minni Abdul Wahhab ibn Rustum ya kharijiyya khawarij de yoye Muhammad ibn Abdul Wahhab salafiyya o be salafu tabulo de ka donc mo fula intekelenya mais mo fulo minni khawarij do doni ke bawo ye fatawa kaka ko kafiri de jogol lankolo no ko juguni bidiyaw de ba bolo sufiyu ni quburiyun ulu de tara o togota ka da Muhammad ibn Wahhab ka pour ka kadda wacciya o ma fencinya ma alhamdulillah Muhammad ibn Wahhab yere togo atogo de Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaymana at-Tamimi uyu ka kabila nin kabila hadisan nana Bukhari kono Abu Hurairah ko ale mawuli na bi bani Tamimi la azalun uhibbu bani Tamimi ba'da salas samaituhum min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaquluha fihim Abu Hurairah ko ale mawuli ko ale bi bani Tamimi ko ale bu kanu fin saba koso fin saba minna ale yume cidenna na ba foka kibari ala folo munye ciden ko hum asaddu ummati ala dajjal nin kabila Muhammad ibn Wahhab bora kabila min bani Tamim ciden ko lude kaggele dajjali ka kateme mo beka dajjali bam min bena jiyan laba
ko olu de ka gɛlɛ kan donc nin y'a yira na nin kabila a bɛ to diɲɛ kɔnɔ fo ka taa diɲɛ laban Muhammad ibn Abdul Wahhab a ka kabila Tamimi Bani Tamimi olu bɛ to diɲɛ kɔnɔ nin kabila bɛ to diɲɛ kɔnɔ fo diɲɛ laban hadisa sabatira o kabila fula de bɛ to diɲɛ kɔnɔ fo diɲɛ laban sinon kabilaw tɔ a bɛ se ka kɛ a dɔw bɛ se ka to fo diɲɛ laban a bɛ se ka to ni diɲɛ laban bɛ se kabila bɛ a si bɛ tunu pewu mais kabila fula olu bɛ to hadisa sabatira olu bɛ to fo diɲɛ laban Bani Tamim Muhammad ibn Abdul Wahhab ka kabila ani ciden ka kabila parce que ciden ko diɲɛ laban mahadi min bɛ na mahadi min bɛ sunna kitabu kɔnɔ ani ahmadiya ka mahadi tɛ kelen ye dɛ mahadi min bɛ sunna kitabu kɔnɔ ciden ko o cɛ tɔgɔ n'ale ka tɔgɔ ye kelen ye fa tɔgɔ n'ale ka tɔgɔ ye kelen ye ko a bɛ bɔ ale ka kabila de la a bɛ bɔ ciden ka kabila de la ni dugukolo fara jɛngɛna ka diina tiɲɛ ale bɛ bɔ ala b'a bɔ diɲɛ laban a bɛ diina tigɛ nin y'a yira nin kabila fula ko ninnu bɛ to fo diɲɛ laban Muhammad ibn Wahhab bɔra kabila min na ani ciden ka kabila ciden ko olu de ka gɛlɛ dajjali kan a b'o cogo de la Muhammad ibn Wahhab ka Bani Tamimi a ka mɔgɔ minnu fana bɔra mɔgɔ man giri dajjali fitininw kan u ka wagati dajjali ka k'u bɔ sufi ni kuburiyaw ni Bani Tamimi Muhammad ibn Wahhab n'a ka kabila n'a ka bɔnsɔn n'a mɔdenw mɔgɔ su ma giriya u kan k'u bɔ ni ɲɛfɔlɔ ye Abu Hurairata ko ale bɛ Bani Tamimi kanu ni sababu minnu ye sababu fɔlɔ nin ye olu de ka gɛlɛ dajjali kan fulanna wa kanat fihim shabiyatu inda Aishata faqala atiqha fa innaha min waladi Ismaila fulanna u ka mɔgɔ ewa jɔn miladen dɔ tun bɛ Anbaisatu bolo mana Anbaisatu tun ye jɔnmuso dɔ minana kɛlɛ la a dira Anbaisatu de ma tun bɛ Anbaisatu bolo Bani Tamimi ka kabila mɔgɔ de no ciden ko Anbaisatu ma ko nin kan hɔrɔya nin ye Ismaila dende nin kan hɔrɔya nin ye Ismaila dende nin ye fulanna ye sabanna wajaati sadaqatuhum faqala hajihi sadaqatu qawmi aw qawmi fulanna tuma min Bani Tamimi kan u ka sadaqati nanu ka jakka nana ciden ma ciden ko a ko nin ye mɔgɔw ka sadaqate nin ye ka mɔgɔw ka jakka de mana ciden ye Bani Tamimi kɛ a yɛrɛ ka mɔgɔw ye ko nin ye ka mɔgɔw ka jakka de donc Abu Hurairata ko nin ko saba in kɔfɛ ko ale ma wuli ko ale bɛ Bani Tamimi kanu Muhammad ibn Wahhab bɔra kabila minnu na ni hadisa bɛ Bukhari kɔnɔ balima ka kitabu min filɛ nin ye kitabu tawhidi tellement que togo jugu dara kan mɔgɔw yɛrɛ bɛ a kafiriya u t'a dɔn yɛrɛ Muhammad bin Ibrahima Saudiya ka mufti dɔ tun dɔ ka kɔrɔ Bombaji ya ale de remplacer a y'a fɔ a ka Majmu Fatawa kɔnɔ a ko dɔɔnikɛbaga dɔ tun bɛ Saudiya u b'a fɔ Abdurrahmani Bakar commerçant de do mais a ye tawhidi fana kala a bɛ tawhidi do ale tun bɛ wayasi ka taa Hindi a taara Hindi a y'a sɔrɔ karamɔgɔba dɔ tun bɛ a bɛ taa karamɔgɔ in ka halaka la a bɛ taa lamɛn mais karamɔgɔ in a y'a sɔrɔ ni karamɔgɔ in b'a ka derisu damina a bɛ Muhammad ibn Wahhab de danga kalandenw b'a fɔ amina o kɔfɛ bɛ continue ka derisu la Abdurrahman Bakar a ye nin sɔrɔ ni lahala la yala ne bɛ nin bɔ nin kataw la cogo di mais ala y'a kɛ dɔɔnikɛbaga in ni Abdurrahman Bakar commerçant ye dɔɔnikɛbaga in bɛ taa n'a nana Hindi dɔɔnikɛbaga in bɛ taa baro k'a fɛ a bɛ tɛmɛ a fɛ a b'a fɔ a bɛ baro k'a fɛ wagati dɔ la Abdurrahman Bakar fana ye mun kɛ kitabu tawhidi Muhammad ibn Wahhab ka kitabu tawhidi a y'a ka dɛrɛsiw bɛ tigɛ ka bɔ a la ka da kɛrɛfɛ dɔɔnikɛbaga in tɛmɛtɔ bɔra ka k'a fɔ
kitabun dalembe me adresse sitala kata babu folo la doro kata ni doni ke ban na le ka cheyin fo u yen nyogon fo wakati mi cheyin nya bismillah awulila puru abake kata dunan nana mafoli kala nanima mbese ka fe munu nyini kana dama ka bonya naye awuli abeta o nyanyini na le kitabun dalento doni ke ban keref doni ke ba ko ni kitabu ba keref abe magalaw ale tale doni ke ba o nye kitabu inta ye kitabu tauhid inta ba ke kallaje komrasa nana ka kitabu sura bolo karamogo imbola ba ke ka kitabu laje karamogo in ko ma ko donye nin kitabu dila komrasa amaso ka atigifo ako lalla ako ne rete ni wallahi bagado re lalla nan tara maktaba tigi do fe au fe ya o be shaka nyedo parce que l'État faut koyin kabbo alefe kayira la ko akon kata maktaba lan ka nyinin ka mo min nyina nin kitabun dilan ka se kado utara maktaba tigi mun bu fa utara u ye kitabu nyira la ya Allah je ko an amma ko bin nin kitabu dira mo min nya dilan aye kitabu ndo takana ko nin kitabu ko Muhammad bin Wahhab de nin dilan karamo ko kafiri wa parce que tu tarawo de fo ale ako kafirin wa ko Muhammad Wahhab ka kitabu dilalen do karamo hakili jigla yerebe minke ako inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ako foyte nin kitabu kono qur'ana hadisa foyte nin kitabu kono qur'ana hadisa te aye kitabu inta allabana atubira atumbe minna ka Muhammad ibn Wahhab danga atubira kabola aya yele manna bi majlisi damina sisa do beke Muhammad ibn Wahhab de folo kalande umbe amina fo kuma lakali chogo wero be se ka surala parce que mo chama be kuma lakali mais Muhammad ibn Ibrahim ya fo nin chogola do ba fo che nye kitabu yi adresse de bala kata karamo fe komba fe kan nin kitabu kala iba la jenye donc o ba sura adresse bala ba fo kan nin kitabu kala nin mani abeta sinya fulana be kitabu in ka adresse bala ba na ba fo bon nin fana la jenye be se kan nin kala ni doni ko nya yele moy amato yala ba fo ibe se kan nin toy ko fe be na no fe mba la jettile sabako na ya la jo ko fe ko mara sa intara ko nin kitabu kon de nin kitabu kala foyte nin kono ni qur'ana ni sunnate foyte nin kono ni qur'ana ni sunnate ako yala yere nyana jombe seka nin kitabu nyogona dila aw an ka wakati na ako an ka wakati na nin kitabu dila mbaga fo bugari na nyogona ode sino nete nin dila mbaga do ako ibe Muhammad ibn Wahhab min danga wode kitabu ndila ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me o ya fonyere ko kafiru de alaye min mina doro min be fo doro yode mina parce que o debe jiya kono hari sisa min be sama doro bo mina kam mo mina na yote kasoro haqiqatan ni me qisa folo e aka kitabun tibariyala ni Muhammad ibn Wahhab kelen qisa do tebina Abdurrazzaq Badri yere ni mo do ce atara mo de akwa tara jamana do de la ani karamogo dodo bennaye ube barola ako Muhammad ibn Wahhab ako alete ahli baitu ciden ka somo abe wulun nani de menabu dangade ate ciden ka somo fe daraja badri ko ale ko ma ako neye Muhammad ibn Wahhab ne ya ka kitabu muallafatun be kala kitaba kelen nya be kala bo eye min fo nema ya ka kitabu kono de memba nyini fe e fule kam min fo ak be kitabu min kono ika tere ke neba ye chogo min ba soro chogo min ako ola o kitabu tera ako ale ko ma e bi nyini kamuna e de dan tigira ka sisa ko abe cilin ka so mo danga ko atufe ne nyini kan ko abe kitabu min kono ikari o ko fe be sagi kan nyini kan ko shiga tala daiwa ite sira la nyedoni
siralanye ikado ninche mi ni baki ka fe fo ni ma tube kata alama qiyama do kiri bina ci alafe bo abduraja ko ale ko ma bo denjoli be bolo je kabakura ola ako nyinin ka ko ako ay e ma fu Muhammad ibn Wahhab ko abe ba ci den ka so mu wa tufiya Muhammad ibn Wahhab ka dem be to dalen be ci den ka so mu de la addu Abdullah al-Hasan al-Husaini Ali Ibrahim Abdul Aziz ako Muhammad ibn Wahhab dawun to yende abe alu bayti Ali al-Hasan Husaini nunun be alu bayti Ibrahim nunun be alu bayti de Muhammad ibn Wahhab ka dembe to ye alu bayti de a kokko nin kuma yin balilala nin kuma nya kaba ko ma da nyoro ni tayoro soronina ko le ko ma chugo de ba fu ko be alu bayti ko bal